Senatɔlɔntan bunagun ka Mali la, Joliba Athletic Club de kɛra Mali champion ye ŋana ko don min bɛ ɲina saison 2023 2024 kofɔ, k'a sɔrɔ championnat tɔ tile 2. Denba Tarawele, Joliba degeli karamɔgɔ, y'a yira ko nisɔndiyara, bɛɛ y'i jeniyɔrɔ fin Joliba la. An ye supporter jɛkulu dɔ sɔrɔ minnu dara an na ka tugu an ka baara kɔ ani ni joueurs k'an cɛkɔrɔba don. A sabanan fana kɛra min ye, je pense que dirigeants jɔyɔrɔ a bonyana la kosɛbɛ, parce que n'i y'a mɛn équipe balontan, équipe fan o fan, dirigeants fana jɔyɔrɔ bonyana la. U y'a accompagné et Ala y'an dɛmɛ, an ka laɲini an sera k'a sɔrɔ. Baara in daminɛ ka se bi ma, mɔgɔ dɔw kɛra sababu ye et o sababu ninnu, an ma kan ka ɲinɛ u kɔ. Coach Demba, e nana 13e journée de ma fili championnat tile 13nan fo ka na se a tɔ ma, mun de ɲɛna ni mun de gɛlɛya i yɛrɛ bolo, mun de gɛlɛyara? Min ɲana, je pense que joueurs dara projet la, joueurs y'u yɛrɛ di, o de don. Donc min gɛlɛyara, je pense que baara daminɛ la, donc yanni an ka mayonnaise ka ta, an ye match gɛlɛman 2 saba ɲɔgɔnna kɛ. An bɛ balontan na ban gɛlɛyaba kɔnɔna la, mais o bɛɛ la supporters dara la, u y'a faamuya. Et je pense que depuis an bɔra o match 2 fɔlɔ saba kɔnɔna la fo an filɛ nin yɔrɔ min na, alhamdulilayi, an bɛ match bɛɛ laban sur les pieds. Et puis bi caman bɛ yen, an b'a don championnat la, an b'a don pratiquement dans les derniers quarts d'heure du jeu. Donc ça veut dire que physiquement ça va, alhamdulilayi. Baara min tun sɔrɔ, an sera ka solution sɔrɔ o la. Championnat tɔ tile 2, baara tɔ bɛna kɛ mun ye ni championnat banna? E fan fɛ, i bɛ to o ta a bɛ cogo di? Bon, min ka gɛlɛn fɔlɔ ye championnat bannen. Ni championnat banna, ni fɛn wɛrɛw bɛ yen, olu bɛ fɔ kɔfɛ quoi. Mais championnat tɔ ye journée 2 ye, an bɛ baara kɛ o journée 2 kan. Ɔ kɔrɔ, Joliba ye saraba cɛ dɛ, parce que Joliba bɛna taa Mali jɔyɔrɔ fa ligue kɛnɛ kan san wɛrɛ. Titre champion bolo, o jɔyɔrɔ de di. Donc alhamdulilayi, donc an b'an cɛsiri ka continuer ka baara k'o la. Donc bravo au peuple rouge, bravo au peuple rouge et félicitations à tout le monde. Ligue africaine des clubs champion kɛnɛ kan min bɛ san wɛrɛ saison 2024 2025 kofɔ, Joliba Athletic Club de bɛna Mali jɔyɔrɔ fa o kɛnɛ kan. VOA Banbara tɔgɔ la, Bamakɔ, Siyaka Tarawele kala seli don.